Aw ni yakuma, bi an bɛna gommage de k'an ɲɛ na k'an ɲɛdaw bɔ a cogoya la dɔɔni. N'an b'o kɛ, an mago bɛ se kafe ma. Kafe tɛmɛnen kɔfɛ, an mago bɛ se nɔnɔ nura ma. Nɔnɔ nura dɔɔni dɔrɔn, an b'o k'a la. N'a y'an ja, an bɛ se ka nɔnɔ kɛnɛ fana k'a la, nka an yɛrɛ bɛɛ b'a dɔn nura kɔni, ale ye nɔnɔ kɛnɛ yɛrɛ de mugu y'an bolo. An bɛ di dɔɔni dɔrɔn k'a la. O kɔfɛ, an bɛna ji fana fitinin k'a la k'a don ɲɔgɔn na dɔɔni dɔrɔn. I t'a ji caya dɛ, ɲana a ji bɛ dansago i bolo. Nɛgɛjuru min bɛna tɛmɛ ja kan, a k'a dɔn k'a fɔ ko Nura en gros feereta bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ ale bolo, wa ani fɛn wɛrɛw fana b'a bolo. N'a sɔrɔla kafe mugu yɛrɛ yɛrɛ t'i bolo, i bɛ se k'i ta kɛ ni Nescafe ye, nka kafe mugu yɛrɛ yɛrɛ fana jɔyɔrɔ belebele. An ɲɛda kolen jɛlen pasi ni safinɛ ye, an b'a jɔsi ka sɔrɔ ka na an ka kɛfɛn ninnu k'a la sa. An ka kafe ɲaaminen ɲuman ɲɔgɔn na, an bɛn'o k'an ɲɛda la k'a tereke a la dɔɔnin dɔrɔn. N'an y'a tereke, an b'a to yen nɔ miniti 15 bɔɲɔgɔnko. O la sa, an bɛ sɔrɔ ka taa sanango ji wɔlɔkɔ la. A kana ɲinɛ k'a fɔ ko Zarafa ka tobiliw bɛ sɔrɔ Orange kan. Aw k'an bɛn don wɛrɛ.